أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والأخيار ومن والاهم إلى يوم تبلى السرائر وبعد أمبارح ما من على تلفوك على تلو وليمالو كبركة على مني ني واتين يرانونا كنيالاني هرلا وكفى أمي صليك على كراكا محمد صلى الله عليه وسلم إلى ركعتكم موها بمعنى مها مادة ما كرولي مها مادة لبه كو أنا كنا جوسلي كالكافر يلا مادة ومادة الإسلام كإسلام يا سبتي كبامبا أمي صلاتك نيجا بلبلين كم جامي لونغلين وعائشة munafiku ko Aisha maite den soro la sabu Aisha salama sega den soro mais ile be ni kira de mieda kuima ko no ko ale fen fe fa ala en kala ba jabi Aisha tarasa anya ko mun bala kira ko sallallahu ta'ala alaihi wasallam so kono rola kira ko mulebe ako me do jabi bile da ile sega do kende be den soro kira ko Aisha go na kadiye shunna Aisha tournen ko fe Aisha khaire bla kira ko fe sallallahu ta'ala alaihi wasallam caméra invisible bola écran invisible Aisha nyabe demseni min siginna ala kere kola akashan denkeme ako Aisha ni be fakani be kono taka jiginde asebene Muhammad mala wule iba kono ta bi iben be jigishunna asebene Muhammad mesaka mais Aisha ibe fengele ne choisir imma ika jendengo ko ika laharata Aisha kuno kale bella harata ngamu Muhammad lima sallallahu ta'ala alaihi wasallam ne kam memma ka wa chenne ma Muhammadu mi inani makari Allah mais frère comment donner faire muso quand je vais parler un peu sur les femmes légèrement Allah dit là takunu kalezina nasullah fansahum anfusahum ne soyez pas parmi ceux qui ont oublié Allah a fait même ils ont oublié akana ke mo chema mo min ala ko ala ka ulu yere nyina no yere ko jedole nana kana yere dama ka se ala kra fe sallallahu ala kra ka sahaba fe sallallahu ta'ala alaihi wasallam aka sahaba chama bali soro la ulun to Abu Bakr Umar Usman Ali be donc comme aleka muso ka jugo ya fo donc chacun de ses compagnons l'avont expliqué, puisque le monsieur vient se plaindre. Il dit sa femme le torture, sa femme le fatigue. Donc chacun de ses compagnons du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, et ils vont expliquer ce qu'ils ont entendu dire le messager de Dieu sallallahu alayhi wa sallam. La première de ces personnes qui a pris la parole, c'est Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakr Siddiq dit, ako ala kira ko non na sura ala kumina daga ko ka sujudu be fengere minale ala te kelen akumana foko muso sujudu be achay. Madame nana orolale Allah akbar akmena fakono ko muso sujud baade wa qala Umar ibn Khattab radiyallahu anhu ayyuma almar'at rafa'at sawtaha fawqa sawti zawjiha la'anaha kull shay'in tatlu alayhi shams ila an tatuba tarji Umar ibn Khattab ko kala kira ko Umar ibn chapene belen chen kanu era la Umar bin Khattab kala kira ko kuni muso ka kan korota ni che to la sosolati ki kan korota i che kan sanfɛ anu wele nzirin ne no la haramna do kabru kona ibina yimi mala quand tu es rentré dans la tombe là tu sauras. C'est-à-dire muso ka kan korota seulement a che kan sanfɛ ko fɛn bɛɛ lajɛlen b'a danga tere b'o fɛn kan fa yi segin fo na tubi la ka che dal ni Umar bin Khattab ka kuma kan saba caman de kun bɛ Usman bin Affan ale ko di ko ale fana ka mɛn ala kira da puisque cɛ nana kana yɛrɛ dama kasi mais a ka sahaba min sɔrɔ yɔrɔ la olu bɛ kan ka ɲɛfɔli kɛ olu ka min mɛn ce qu'ils ont entendu dire le messager de Dieu alayhi salatu wasalam Usman bin Affan ale ko kala kira kale de la ka mɛn ala kira da dɛ mo be kan kan kuma ni ɲɛfɔ jɔn ne
Uzaifa ibn Yaman pour que lui n'a qu'à les expliquer aux femmes de monsieur. Ale ta ɲɛfɔ cɛ muso ɲɛna u bɛ kuma nin bɛɛ b'a ta ɲɛfɔ la Uzaifa ibn Yaman de taara ni kuma nin bɛɛ ka taa ɲɛfɔ cɛ muso ɲɛna puisque cɛ kelen de nana ka na ɲɛfɔ ka muso jogo ma ɲi donc chacun de ses compagnons en train d'expliquer bɛɛ lajɛlen b'a ta ɲɛfɔ la donc Usman ibn Affan ale ko di ko Ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ani muso ka dunya n'a nafolo bɛɛ lajɛlen dépenser cɛ kan kɔfɛ a tilala k'a kunna la kuma baro kɔnɔ a b'a fɛ ne le ma nin k'i ye yan k'Ala taala b'a ka baara bɛɛ lajɛlen kɛ zéro Ala taala b'a kunu ni Farawuna ye fana o kɔfɛ Seydina Ali ko Kurana tigi Allahu akbar mɔgɔ Allahu akbar Seydina Ali jɔn ye kabako ye n ko Seydina Ali lala lomina o ye bamuru kɛ ka don a la lomina a b'o le fɔ la a ko nin kan ka lu wasa ka Ala sɔrɔ dɛ prêchez-vous avec ça ni ne Seydina Ali kama yɛrɛ tɛ se ka wuli alu kan ka yɛrɛ wajibi n'a ye k'a lɔn ko foyi kun tɛ se ka lɔn ni Seydina Ali ɲɛfɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la tant que n'i ma kunkolo tigɛ mais ne bolo n tɛ se ka taa bi sabu o ye bamuru don kunna Allahu akbar a ko a yɛrɛ c'est à dire faut te prêcher avec ce que tu as vu i yɛrɛ wajibi ni nin ye i ka Seydina Ali ye a tɛ se k'a bolo kɔrɔta o Seydina Ali ko hali ni muso ka sinbara bɛɛ lajɛlen tobi si la femme prépare ses desseins et donne à son mari ni muso ka sinbara fila bɛɛ lajɛlen tobi k'a ta ka d'a cɛ ma k'a tɛ se ka a cɛ ka hakɛ dafa k'i sinbara fila bɛɛ tobi Allahu akbar ni Seydina Ali ka kumakan ye Muawiyata bin Abi Sufyan ale ko an ka taga n'a ye jɔn ye kabako ye Abu Darda fana ko k'ale y'a mɛn Alakira da sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko ni muso min ko cɛ ma mun bɛ yen i n'a fɔ anu bɛ to ka crier an cɛw ka ɲɛm na i n'a fɔ anu bɛ se ka to ka crier an cɛw ka ɲɛm na ko Ala taala tɛna muso in ka damakasi minɛ dɛ i bɛna damakasi kɛ Ala wele min kɛ ko k'Ala y'i jaabi Ala t'i jaabi sabu i ye fɛn tiɲɛ déjà Abdullah ibn Abbas Allahu akbar Abdullah ibn Abbas ko ayumal mara kana laha malan fatalaba minhu ko ni muso ni wari b'ile bolo se b'ile mais cɛ ye dɛmɛ dɔ le ɲini fɛ i jagoya tɛ k'a dɛmɛ dɛ mais silamɛya hinɛ n'a badenya kama ile bana ka cɛ ni dɛmɛ ni nafolo ye dɛ ni i ka wari ko Ala taala fana bɛna fɛn dɔ kumaniya ile ma lahara i ka jagoya tɛ k'i i cɛ dɛmɛ ni se b'i ye i jagoya t'o la mais n'a k'i dali ko no i bana ka dɛmɛ n'i sigi ɲɔgɔn fɔlɔ le ko Ala taala fana b'i ile fana kumaniya fɛn dɔ la lahara jɔlen o kɔfɛ Abdullah ibn Mas'ud ni cɛ ne jɔn ye ni cɛ ne n'Ala kira kun wulila a kun bɛ wuli n'Ala kira sigila a bɛ sigi n'Ala kira wulila waati a bɛ Ala kira ka samara ta il prend les chaussures du professeur sallam et il lui donne le professeur sallam porte ses chaussures kira b'a ka samara ta a b'a don a bɛ kira ka bere ta ka d'a ma waati Abdullah ibn Mas'ud kɔnɔ ale ko ni muso k'a cɛ janfa ka dilan yɔrɔ kan bi mana ka taa ɲɛmɔgɔya kɛ ko Ala taala bɛ sa waga 70 ani bunteni waga 70 min bɛna don i ka kaburu kɔnɔ fo lahara c'est à dire muso min b'a cɛ janfa ka ka layɔrɔ ta cɛ ka taga jɛni cɛ gɛrɛ ye k'Ala taala bɛ bunteni waga 70 ni sa waga 70 le don i ka kaburu kɔnɔ bi fo lahara Allahu akbar o kɔfɛ Amr ibn As ko k'ale y'a mɛn Alakira da sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko muso bana cɛ ma layɔrɔ la ko fɔ Ala taala ka don jahanama kɔnɔ tan ɲɛnama tɛ yan ninnu ye wajibikɛyɔrɔ kumaw le toute femme qui couple à son mari Dieu a pris la décision de mettre cette femme-là dans le feu de l'enfer.
Et tu n'es pas malade, tu n'as rien, mais tu refuses ton mari parce que tu es contente. Naka bolo bli kan iba bolo sama ka boro la. Ika muso chama be olu ka kele kero et lan kamole. Tellement que ils ont perdu raison. Hakilité et tout. Ako nala tala ko tigi do janama ko na muso mi medlan tiga chema de. Ko neni joli nyami ne be na bo muso dala tellement que ala tala kan nyanga tabe na wara muso ma. Allah. Jene kaba ko e Anas bin Malik ninga baraka denya ke na ala kira sallallahu ta'ala alaihi wasallam ale fana koti ale ko wa yasra chelon be da chami nana yere de makase kale muso ma ale fana ba ta fala ale ko kira ko muso ni lolani chegere mi manke ni che walma yi doche walma yi koroche zu muharamat quoi c'est-à-dire mo mi furu haram yalema iba famna no إلا أوقفها الله على شفير جهنم ويكتب لها بكل كلمة 1000 سيئة قال بي لو جهنم تنتين كان جهنم دغلو كان كورا بي فلي جهنم كون ورا وا إلو لا نين مي يكا كما كان فين فيتي من إلي نين جده minti chede ako wallahi ko ibina kuma kan fen timile ni chenche akuma kan kele na bela jen me ben jurmo wa kele ne ma Allahu akbar ni Anas ibn Malik alifna ka minya fo kale ga me ala kira da sallallahu ta'ala alaihi wasallam Abdullah ibn Umar sayna Umar dencha alifna ko sabato ma ne fana ka do me ala kira da koni muso bola a cɛ ka su kɔnɔ cɛ ma jɛn di ma ino i bɔle yɛrɛ ma ko binjala ni bingine bɛɛ lajɛlen b'i danga fo ka taa bila i segeli ma illa la'anaha kulla ratbin wa yabisin fɛn n'a jala fɛn jala o fɛn mu a bɛɛ bi danga Talha ibn Abdullah ale fana ko ale ka me ala kira da sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko ni muso ko a cɛ ma o ma ra'aytu minka khairun kat madil ka hɛrɛ le yila quoi a ko cɛ ma te a dusu la ko cɛ ma madil ka hɛrɛ yila ko deka ko fɔ ko ala ta'ala ba ka hinɛ tigɛ ka bɔ muso ma ala ka hinɛ tigɛ ka bɔ muso ma ko ya arjana ni te do kon Jone kaba koye niye Zubair ibn Awam fana ka kuma kan ye ko ala kale fana ka me ala kira da sallallahu ta'ala alaihi wasallam ko muso ile ka barale ki cɛ tɔɔrɔ ile ka barale ki cɛ tɔɔrɔ ko ala ta'ala bino muso to nyanga ta la rajuluna sari e ka barale ki cɛ tɔɔrɔ kawa ko be nunu kuma kan bela jen ka dun me ko na kɔrɔ kama an be kan ka ko surunya watu na dungo ani ko na kɔrɔ kama Sa'd ibn Abi Waqqas ale fana ko alu damata de ne fana ka me ala kira da ko muso ka dépenser do bla i cɛ kan ka so ile ba lo ko fɛn min seta ye ko bla ka ina fɔ olane ni bazin ni sanu sangadian ka so ile yɛrɛ ba lo ko seta ye ni ka jago ko no ka sara seta ye peut-être abina ta shon ka wala ma abina ta namara ke illa azaba Allah ma al yahud wan nasara lahara ala bile nyangata ni nasara ni yahudi awle wati corona Sa'd bin Musayyab ale fana ko muso ka